N kɛra, voilà, n kɛra alimami ye. Ah, jupunetigi tɛ ne dɛ, jupu ye bic de ye. An bɛ fɛ ka na ni bic ye, mais a kɔnɔ bolilen don. Aw dun b'a dɔn, cité des enfants ɲɛgɛn n'a fɔra bic k'i sigi nin da la, o ko an tɛ se ka ji k'a la. Donc an bɛ dugawu kɛ, quartier damadɔ bɛ yen, an bɛ dugawu k'olu ye, Ala k'u ka jiko nɔgɔya, Ala ka ji se u fɛ yen. Ala kurantigɛ kɔni, an sɔnna, walayi, Ala ka kurantigɛ continuer. An b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ, walayi, u k'a continuer, parce que kurantigɛ bɛ k'a to an faw bɛ ka ye so sisan. Walayi, musow, ni kurantigɛ ma a t'u ye dɛ. Wa kurantigɛ fana bɛ k'a to sisan an ba dɔw ka kunkolodimi banna, parce que ne yɛrɛ b'an tantie dɔw dɔn ye, kuran mana tigɛ, denmisɛnninw ne dɛsɛlen nɔ k'a sɔrɔ fɔ i b'an bamuso yɛrɛ mankan mɛn, migraine de bɛ na, migraine bɛ sisan, a bɛɛ bɛ da funteni na. Awɔ, migraine b'i la, o tɛ ɲamakɔrɔ ye o, sinon an bɛ dibi la ye. O kuran nana, o kuran mana, anw ɲamakɔrɔ b'a ja. Ɲamakɔrɔ cité, a da i tɛgɛrɛ fɔ, Ɲamakɔrɔ cité, Ɲamakɔrɔ cité, Ɲamakɔrɔ cité. Bon, n'an bɔra yen, vraiment, a kana nin filmer, parce que nin ye mɔgɔw ka du kɔnɔ ko de, je peux avoir de problème. Ala ka hinɛ baba sɔrɔ a la, Ala ka hinɛ dabila baba la. C'est à dire que mɔgɔ yɛrɛ, kuma dɔ la, i b'i yɛrɛ ɲininka k'i ye mun kɛ Ala la. Ne ni baba sɔrɔ a kun kan ka ɲɔgɔn ye don min, a fatura dugusajɛ. N'a ni Jabate ne invité k'an bɛ taa Maru Dagolo fɛ yen. Ne ni IBK kun kan ka ɲɔgɔn ye don min, ne kun kan ka taa Mamudu Diko yɛrɛ fɛ yen don min. Mo bɛ taa bɔ Cɛbilen dɔrɔn bɛ dɔw ko n bɛ taa Jamil Bitari Buwari, ko k'ale y'a bila ko samɛ samɛ kɛra. Mamudu Diko mana n'o ma kɛ, an ko k'an ka yafa ɲɔgɔn ma. N'o ko bon, an tɛna taa kɛ bino ye k'a fɔ ko Ala ka san wɛrɛ yira la. Hadamaden, ni Ala bɛ nafolo d'i ma, a b'a d'i ma position bɛɛ la. Yɔrɔ baba, ne ye dɔnkili dɔ da ko Mari Lisi ka ɲi de, Mari ni baba nana ka bɔ fo Miami. Ni dɔnkili da kuma nin y'a sɔrɔ mɔgɔ caman ka dɔgɔ dɔɔni dɛ, an baw b'a dɔn. Babani jiginna dɔrɔn, ayi, babani sɔrɔ jiginna dɔrɔn, babani ko ne y'a da dɔrɔn kabini avion da la, a ye 200 millions bɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen, a ye ɲininkali kɛ, a y'a tila, parce que wari tun bɛ k'ale bolo mallette de kɔnɔ. Baba ɲɔgɔnna bɛ yen, a y'a di woro. Ala ka ɲɛ tata babo la, a ye sanu mutukali d'o ma. Jelikɛ dɔ bɛ ko Saka, a y'o n'a muso wele k'olu sɔn fa bɛna dugu la, k'u taara n'u ye kabalo la. N tɛ n kali quoi, mais a bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn ko Saka a bɛ to ka kɛ petit Jiba fɛ yen. A n'a muso, u ye wari compter depuis 21 heures fo o sɔgɔmada 6 heures. N'u y'a compter, u bɛ tila k'a fara ɲɔgɔn kan. A bɔnna, Saka y'i labɛn ka taa fɛ ko n fa maninka don, ko i b'a kɛ cogo di, nin t'a kɛ cogo di dɛ. Mɔgɔ bɛ jeli fɛ ko ka faw la o ye ko wɛrɛ ye dɛ. Donc a ko k'a bɛ fɛ ka dugu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye ɲɔgɔn cɛ ka taa dabiya. Jama de ye cɛkɔrɔba dɔ digi k'a digi k'a digi, a jɔlen nun cira, a nun cira dɔrɔn, i bɛ maninka dɔn ko ne woyo Bakari nun bara ci baba nɔfɛ o le he o he wo. Musokɔrɔba dɔ bɛ ya yo yo ha ha. Baba ne ye fenêtre dayɛlɛ ko mun kɛra? Gardiw k'a ma ko cɛkɔrɔba dɔ nun cira. Hinɛ tun b'a la quoi. Sɔrɔ ko ka na ni cɛkɔrɔba ye. Cɛkɔrɔba nana, a y'a minɛ k'ale de futa kɛ, ko cɛkɔrɔba ka yafa a ma dɛ. A ye mallette sama dɔrɔn, 100 millions a m'o di cɛkɔrɔba ma. Cɛkɔrɔba bɔra, min b'o kɛrɛfɛ, o sinna k'a fɔ don ye ko sɔrɔ dɔ 100 millions d'a ma k'a nun ci. Cɛkɔrɔbaw sinna ka wuli ten, min bɛ min kɛrɛfɛ, o sinna k'o minɛ téléphone Saka ko Bari nun cilen, ko a bi 100 millions d'u ma. A y'i bolo kuru nun ci min nun ci. Merci. Abidji Wali! Kanté, Kanté, Kanté le palais, Kanté le palais. Merci beaucoup Kanté. A nana ka na Fanta ka spectacle diya Fanta bolo. A ko Fanta ko bɛ ko o ko la k'ale b'o la.